An balimaw, an ka bi don kibaru a bɛna wuli ni kibaruya min ye. Aw b'a dɔn k'a fɔ Gawo n'a maraw degunnen don a bɛ waati jan bɔ. Jugu marifatigiw ni banbagaci marifatigiw bɛ fɛlɛli ni wulikajɔ min na ka se ka an ka jamana kɔrɔnfɛyanfa hali Tɔnbɔkutu, Kidal ka taa Menaka ka nin dugu sigibaw ni degun. O hokumu de kɔnɔ ko Gawo kaw yɛrɛw minnu bɛ yen ni olu tun bɔra ka dama kasi caman kɛ ka ɲɛsin lakanabaliya ma, lakanabaliya min n'a talen bɛ ka Gawukaw sɛgɛrɛ, ko o Gawo sigibaw ye dunanba de sɔrɔ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ Gawukaw yɛrɛw bɛ yɛrɛɲini na, ko yɛrɛɲinibatɔ ko dɔw nana fara olu fana kan kalifa bolo ma, ko jugu marifatigiw ka kɛlɛkɛkulu Groupe djihadiste de l'État islamique au Grand Sahara EIGS maaw taara dugu dɔ la, dugu min n'u k'a ma ko Dogayi. Dogayi yɛrɛ bɛ Tilite commune de fɛ. Nin kɛra araba tɛmɛnen k'u taara ka taa da dugumaw tulo kan, k'u ka wuli ka bɔ u fa dugukolo kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dogayi Tilite commune dugudenw ko nin kuma in fɔra Groupe djihadiste de l'État islamique au Grand Sahara maaw de fɛ, ko n'u ma wuli ka bɔ yen yanni waati kunkurunin cɛ, ko n'u sera k'u sɔrɔ, ko n'u seginna k'u sɔrɔ yen, k'u bɛ gɛlɛya ni fali walew ta k'u sɛgɛrɛ. O hokumu de kɔnɔ ko nin dugu sigibaw bɛɛ de wulila ka b'u ka dugu kɔnɔ, ko n'i taara Dogayi yɛrɛ bi ko a ka ca Ala fɛ i tɛ maa foyi ye, ko dugu sigibaw bɛɛ taara. U tilala Gawo ani dugu cɛ dugu min n'an k'a ma ko Doro, ale fana ye sigida min n'a man jan Gawo commune na. Gawo yɛrɛ autorité communale maaw ɲiningalen, u ko don o don ni dugu jɛra an bɛ don min i n'a fɔ bi, ko u ka bolimafɛn girin min n'an k'a ma ko camion, ko o 40 de falen maaw la, o bɛ bɔ Dogayi min bɛ Tilite commune na ka na maaw bɔn Gawo kɔnɔ. Nin ye Gawo mɛrilakaw ka kuma ye, ko an bɛ don min i n'a fɔ bi a ka gɛlɛn kosɛbɛ maa ka se k'a fɔ maa nataw Gawo kɔnɔ k'i bɛ se k'a dafɔ, ko jama kɔni ka ca kosɛbɛ. Maa minnu bɛ ka bɔ Dogayi ka na Gawo mara la, hali dugu minnu bɛ Tilite commune na, ko ninnu bɛɛ lajɛlen de wulila bi ka n'u ɲɛma dogo Gawo, ko Gawo yɛrɛw bɛ yɛrɛ ɲini na. Ninnu taara ka t'u ɲɛma dogoli min kɛ Gawo. Nin kibaruya in studio Tamani y'a jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaw kan ka wuli k'u jɔ joona, ka d'a kan ninnu taara araba tɛmɛnen de, ko jugu marifatigiw ye lase min kɛ araba tɛmɛnen k'u ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. U y'o wulili min kɛ. Groupe État islamique maaw ka fɛlɛli kibaruya gɛlɛnw kɔfɛ, kunnafoni fasiri bondaso min b'an bolo kɔrɔ bi, a ko n'i ye salongo marisi kalo tɛmɛnen san 2022 ka se bi ma, ko Groupe djihadiste de l'État islamique au Grand Sahara maaw k'u ye an ka jamanaden maa 100 caman de fa, wa hali Gawo sɛbɛnfura bon o cakɛ bondaso tigilama dɔ maa min sugandira n'an k'a ma ko élu local, ko dɔ bɛ yen ale fana bɛ ninnu ka ɲinininba de kɔnɔ bi, k'u yɛrɛw y'a fɔ n'u y'o minɛ u b'a bɔnɛ a nin na. O fana bɛ boli la bi, hali sini maa t'a dɔn a taara yɔrɔ min na. O ye Gawo yɛrɛ sɛbɛnfura baarakɛ bondaso n'an k'o ma ko Gawo élu local dɔ, ale kɔni bolila, ko ninnu ye faliba min kɛ san 2022. Banbagaciw taara ka taa malidenw ka dagaw gosili min kɛ u yɛrɛw ka bugufiyɛw la n'an k'o ma ko campement, maa 100 ni maa caman de fara. Ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi, ko cakɛ bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ duniya kɔnɔ, a kɛra Mali kɔnɔ o, ko dɛmɛ ni wulikajɔw kan ka kɛ joona ka dɛmɛ don nin maa ninnu ma minnu bɔra Dogayi ka taa Gawo kɔnɔ, ka d'a kan min ye balo tanya ye fo ka se siyɔrɔko, baarako, fɛn o fɛn bɛ ni hadamaden kan k'i ka ɲɛnamaya kɛ lafiya la, ko si tɛ ninnu bolo. Ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli ka jɔ kɛ joona ka dɛmɛ ni magɔnw don ani baɲumankɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don n'u ka baara ye ka dɛmɛ don n'an ko olu ma ko assistance humanitaire, ko nin ma kofɔlen ninnu tilalen bɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Bawa château la ani Kosayi fo ka se commune rurale de Gouzourei. Nin ma ninnu bɛ nin yɔrɔ ninnu kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na, ko a ma wulita caman bɛ yen, cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, o caman ye musolakaw de ani denmisɛnw, min ye maakɔrɔw ye o man ca la. An tun y'a da u tulo kan k'a fɔ maa min bɛ ka ɲini ni o ye Gawo yɛrɛ sɛbɛnfura cakɛ bondaso baarakɛla dɔ ye min sugantira dugu sigibaw fɛ n'an ko a ma ko élu local. Ale min ni Groupe État islamique maaw y'a jira k'a fɔ n'u y'a sɔrɔ u b'a bɔnɛ a nin na, ko ale kɔni dogolen do bi. Studio Tamani y'a jira k'a fɔ siga tɛ min na an ka jamanadenw hali baɲumankɛw ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko n'u bɛ ko o ko kɛ bi, ko maliden ba caman de wulila ka bɔ Dogayi min bɛ
ko maliden ba caman de wulila ka bɔ Dogayi min n'a bɛ Tilite commune na. An kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la an ka donkibaru kɛnɛ kan. An bɛ ka seereya caman de sɔrɔ ka kɛɲɛ ni nin degun wale min bɛ malidenw kan. Groupe État islamique Grand Sahara maaw ka babali ka ladili gɛlɛn min fɔra a mana tigɛ da o da la an ka jamanadenw ko aw bɛna nin kibaruya in kɔmasegin mɛn aw ka donkibaru kɛnɛ kan. An ye nin bɔ studio tamani ka lase la. An balimaw sibiri tɛmɛnen Mali julaw tɔgɔla bon ba kɔnɔna na an ko min ma ko chambre de commerce et d'industrie du Mali nin yɔrɔ kofɔlen in tun kɛra sabu ye ka jamaba de kunbɛn o kun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali jamana julaw ni Turki jamana julaw bɛ ɲini kana waatinin bɔ ninnu bɛ ɲɔgɔn kunbɛnba de kɛ Turki jamana kan an ko min ma ko forum o forum baaraw de nɔ bɔra anw fɛ Mali kɔnɔ ko marisi kalo tile 19 nata Turki jamana bɛna ɲɔgɔn kunbɛnba de labɛn kɛrɛnkɛrɛnya la an ka jamana sɔrɔbatigiw hali juladenninw bɛɛ lajɛlen de welelen bɛ Turki jamana kan o baara ɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Turki cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sanni feerew b'an ni ɲɔgɔn cɛ maaw ka se ka wuli ka taa lajɛ wa nin tɛ hali sanni feere dɔrɔn ye a bɛ fɔ min ma ko visite touristique o b'a la lafiya waatiw b'a la wa san tɛmɛnenw na an ka jamana minisiriw yɔrɔw bɛ taa kɛnɛ kan o de kɛra sabu ye hali ɲina Turki jamana y'a jira k'a fɔ Mali minisiri min ka baara ɲɛsilen don jagoko ma ko olu yɛrɛw y'o wele an ko min ma ko invitation nin bolodi ɲɔgɔnma baara in Mali ni Turki jamana cɛ nin bɛ san damadɔ bɔ bi o tun ye kunnafonidilaw wele cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw walasa aw ka se ka bɔ nin ko in joona an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'u yɛrɛw lamɛn n'o kɛra aw bɛna bɔ ko in joona ka taa ɲɔgɔn ye mun bɛ se mun na seko ni dɔnko k'o yira ɲɔgɔn na mun bɛ se ka fɛn min kɛ mun fɛ julaya ta sira fɛ ka se k'o kɛ quoi donc a bɛ julaw de concerne a bɛ julaw de kun kan quoi. I yɛrɛ bɛ se ka appel jumɛn lancer ka fara nin kan? Bon ne kɔni b'a dɔn ne ka faamuya la comme n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na cogo min na salle kɔnɔ mun ye ko de ye mun ka kan ka an nisɔndiya ko de ye nin ye parce que an bɛ a mɛn tuma bɛɛ an bɛ tilen k'a mɛn ko Mali ni bɛɛ bɛ kɛlɛ la bon ko Mali ye kɛra kɛrɛfɛden ye bon quoi que Turki nin o b'a yira k'a fɔ ko Mali ni bɛɛ tɛ kɛlɛ la wa Mali tɛ kɛrɛfɛden ye fana teri bɛ Mali la minnu bɛ fɛ k'u tɛgɛ di Mali ma malidenw ma o ni malidenw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'an ye o façon ninnu sɔrɔ ka kan ka kɛ an nisɔndiya ko ye an kan ka o minɛ n'an bolo fila ye an kan ka o kɛwale la cogo min na an bɛ taa yira diɲɛ na k'a fɔ ko gɛlɛya b'an kan tiɲɛ don nka an malidenw an cɛlen don an ka gɛlɛya kɔrɔ an jɔlen don an ka gɛlɛya kɔrɔ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la k'a yira diɲɛ na k'a fɔ mun bɛ fɔla Mali kan kalon kuma minnu bɛ fɔla Mali kan o tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko Mali ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ou bien Mali kɛra kɛrɛfɛden ye k'a fɔ ko teri bɛ Mali la Mali ma kɛ kɛrɛfɛden ye fana an malidenw kan ka k'o yira diɲɛ ɲɛmaa la n y'a ye nin koba nation ninnu ni o dira ma k'a fɔ ko an ka an wasa don la comme a bɛɛ b'a kalama cogo min na chambre de commerce et d'industrie du Mali kabini gɛlɛya ninnu nana kabini CEDEAO ye gɛlɛya jugu ta ka Mali sɛgɛrɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali wulila k'i jɔ k'a yira diɲɛ na k'a yira malidenw na k'a yira gouvernement na k'a fɔ ni Ala sɔnna malidenw tɛ kungɔ malidenw tɛ minɔgɔ a bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama o baara kɛra o jɛra bɛɛ y'a ye minnu yɛrɛ ye gɛlɛya sira an kan olu yɛrɛ dabali banna ko a sera ka kɛ cogo jumɛn na an taara jamana dɔ la ɲɔgɔnyeba dɔw la o girinna anw kan fan bɛɛ fɛ mais aw nin sera ka kɛ cogo di hakili tun ye de jamana bɛ bin Mali bɛ kɛ tan Mali bɛ don ta nin sera ka kɛ cogo di hakilina jugu in ta ka Mali sɛgɛrɛ u ɲinana k'a fɔ ko Mali ye jula jamana de n'a y'u diya u ka kogo jɔ u ka frontière la ka Mali datugu Mali jilaw bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ kɔngɔ kana malidenw minɛ minɔgɔ kana malidenw minɛ Mali jilaw bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ ka minɛn la nati ka malidenw labɔ hakili la o baara kɛra o gɛlɛyaw kɔnɔna na donc sisan n'a yirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ
ka fɔ chambre de commerce k'i jɔ a jɔyɔrɔ la tuguni ka julaw labɛn ka taa kɛnɛ ka diɲɛ ɲɛba ɲɛna k'a fɔ ko malidenw b'u sen kan malidenw tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma malidenw bɛ baara la malidenw bɛ k'u ka gouvernement soutenir pour que mali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ mali bɛ bɔ o kɔnɔ cogo min na moi je pense que o ye an nisɔndiya ko ye an tɔ tɛ kɔ o la ni ala sɔnna ma. I yɛrɛ ye jɔn ye? ne ye mamadu sila u b'a fɔ ma baba chambre de commerce vice président do mun ka baara labɛnnen bɛ comme nin n'a ɲɔgɔnnaw baara ma comme foirew ni forum o ɲɛnabɔli ko ɲɛma chambre de commerce d'industrie du Mali kɔnɔna na. An b'i fo i ni ce. An yɛrɛ ni ce ya. Ne ba i ni sɔgɔma. Nse yɛrɛ sira. Nse. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan bi i yɛrɛ ye jɔn ye? Ne tɔgɔ ko madame Jara Sasila. Ne ye conseil technique ye ministère de l'industrie et du commerce la. O kɔrɔ ye n ye ministre ka baarakɛɲɔgɔn dɔ ye collaborateur mun ka sɔrɔ a la n'a ni a bɛ kuma ka hakilinaw di u ma ne y'o de ye. Ani tirikikaw ka bolo di ɲɔgɔn ma baara nin bɛna k'a san 8nan ye e tun bɛ kɛnɛ kan i bɛ se ka mun fɔ an ye? Ani tiriki ka bolo di ɲɔgɔn ma n tɛ a san 8 ye dɛ a daminɛna kabini san 1999 o ka ca ni san 20 ye bi. A bolo di ɲɔgɔn ma in bɛ senna san o san dɔ de bɛ fara a kan parce que Turki y'a yira k'a fɔ ko Mali ka d'a ye Maliyɛnw fana y'a yira k'a fɔ ko Turki ka d'u ye. An kan ka mun fɔ aw ɲɛna ni jamana in fila in bɛɛ u bɛ kulu kɔnɔ n'u b'a fɔ umma islamique bɛɛ b'a dɔn Mali la silamɛ ka ca donc o la silamɛw ye tɔnbaw tun b'a sigilen don Mali ni Turki bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na o ye an ka jɛɲɔgɔnya sinsin kosɛbɛ parce que an bɛɛ lajɛlen bɛ diinɛ kelen na a bɛ kanuɲɔgɔnya donna an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn nana an ni ɲɔgɔn cɛ u fana y'a yira k'a fɔ ko nin waati nin an bɛ waati gɛlɛman mun kɔnɔ k'u b'an nɔfɛ u b'an kɔ u b'an dɛmɛ o de kosɔn ni san 2 in kɔnɔ u ka kɛnyɛrɛ baarakɛlaw u caman nana Mali la u caman de nana Mali la k'a yira k'a fɔ ko mun bɛ kan ka fɔ ko teri tɛ Mali la baba y'a fɔ ko jɛɲɔgɔn tɛ Mali la ko Mali datugulen don k'olu ka sira tɛ CEDEAO ka sanction na u ka sira tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sanction na ɲangili la olu ye Mali y'u dɔ de ye u nana Mali la u bɛna Mali la ka Mali dɛmɛ ni gɛlɛya bɛ Mali ka waati o waati u bɛna kɛnyɛrɛ baarakɛlaw fana n'o ye chambre de commerce mɔgɔw ye u fana y'a yira k'a fɔ ko bi bina bi olu de kan ka Mali dɛmɛ gouvernement dɛmɛ u y'o fana sira yira an na u nana ni ninnu ye o sira de la u nana n'u ye yɔrɔ min na dɔrɔn u y'a fɔ minisiri ko k'u bisimila u ni ce u ka baara kelen na ko yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan o la minisiri ko ko u mago bɛ dɛmɛ o dɛmɛ la u mago bɛ ladilikan fɛn o fɛn na n'u b'a fɔ a ma ko conseil u mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na n'u y'a fɔ ale ɲɛna ale jɔlen don k'u kɔnɔ a bɛ se ka fɛn fɛn k'u ye a b'a kɛ sabula u jɔyɔrɔ ka bɔ Mali kɔnɔ kabini kunun mais bi dɔ de farala kira fana k'a fɔ k'u bɛ gouvernement kɔ k'a yira diɲɛ mɔgɔ la Mali bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ wa Mali tɛna dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ a kɛra cogo cogo sabula diɲɛ bɛ se ka jɛ ka mɔgɔ kɛlɛ dɔw bɛ yen olu y'an teriw ye olu y'an dɛmɛbagaw ye olu y'an jɛɲɔgɔnw ye olu b'a nɔfɛ an fana b'a yir'u la k'a fɔ ko bon an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɔrɔfɔ i b'a kuncɛ ni mun de ye? Ne b'a kuncɛ ni mun ye dɔrɔn o ye k'a fɔ ko kɛnyɛrɛ baarakɛlaw n'o ye opérateur économique ye homme d'affaires ni n'a ɲɔgɔnna nana u k'u jija u k'u sen don a la u k'a ko kɛ ko ɲɛnama ye u k'a kɛ koba ye a kɛlen don ko ɲɛnama y'u bolo dɛ nka u k'a kɛ koba ye u k'u sen don a la ɲɔgɔnnajɛ mun bɛna kɛ Istanbul Turki ni mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ se ka taa i ka taa u k'u tɔgɔ sɛbɛn joona n'u bɛ se ka taa kɛnɛ kan u ka taa n'u taara a kɛra cogo cogo u bɛ mɔgɔ sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o ka ɲi parce que olu fana mana bɔ sisan u bɛ taa Mali feere de u bɛ taa Mali yira k'a fɔ ko Mali ye fɛn mun ye kuma caman bɛ fɔ Mali ma o tɛ tiɲɛ Maliyɛnw ye mɔgɔ ye baara ka di mɔgɔ min ye Maliyɛn mɔgɔ dusu b'u la Mali fana i mana na ka na k'i bɛ n'i ka nafolo kɛ Mali la ladon Mali la ka baara kɛ Mali la a bɛ kɔlɔsi foyi t'a sɔrɔ olu mana taa u bɛ taa n'o ci de ka t'o fɔ
mɔgɔ wɛrɛw ye sabula Mali kelen tɛna k'a kɛnɛ kan jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen Afrique jamana wɛrɛw bɛ kɛ kɛnɛ kan ye donc k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko mun bɛ kan ka fɔ ko Mali la o tɛ tiɲɛ ye olu filɛ nin ye u jɔyɔrɔ ka ye fɛn fɛn ye Mali ko la u y'a kɛ wa u b'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ kana Mali la ka na investissement kɛ Mali la an b'i fo i ni ce an balimaw Musa Mara ye mɔgɔ min n'a dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba kɔrɔ don waati o waati Mali kɔnɔ ni hakilina jira waati sera a fana bɛ bɔ ka kuma an ka jamana bɛ lahala min na a dogolen tɛ mɔgɔ la aw b'a jɔna bi ka kɛɲɛ ni lakanako ye yuruguyurugu ko min ye hali jamana maracogo ye n'an ko ma ko mode de gouvernance a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ malidenw caman b'a dɔn ka fɔ ni Musa Mara kɔni bɔra a ka ca Ala fɛ n'a kumana maaw b'a dɔn ka fɔ Mali yɛrɛ marali ani Mali hami min bɛ ni Musa Mara in na o Musa Mara de kumana tuguni an ka bi don kibaru kɛnɛ kan a ye lase kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'o lamɛn n'o kɛra aw na se ka bɔ nin ko in joona Musa Mara ye mun de fɔ o kɔrɔfɔw filɛ an balimaw aw bɛɛ ni yantuma bi jamu kan a bɛ yuruguyurugu kɛlɛli de kan nin ye an siɲɛ damadɔ ye an bɛ yuruguyurugu kɛlɛli kuma fɔ ka d'a kan ni ko kɛlen bɛ k'an ka jamana in to kɔ yuruguyurugu don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmaw faamaw olu ka yuruguyurugu o yɔrɔ ninnu yuruguyurugu kɛlɛli a ka gɛlɛn ka d'a kan sariyatigɛbaw olu ka se k'u disi da faamaw disi la ka u ɲangi an delilen t'o la kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ ka d'a kan fɛnɛ ka to ka aju jɔnjɔn sɔrɔ karisa ye ni daraki kɛrɛfɛ ka bila kun a aju ninnu sɔrɔli a ma nɔgɔn a bɛ fɔ tubabukan na ko ka preuve ɲini maaw contre la o de b'a kɛ tuma caman ni maaw wulila ka taa sariya tigɛ bonw kɔnɔ aju jɔnjɔn tɛ sɔrɔ u contre la hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn bɛɛ ɲɛ b'a la u tilennen tɛ donc f'an ka fɛɛrɛw de ɲini fɛɛrɛ minnu bɛna to aju jɔnjɔnw bɛ sɔrɔ ɲɛma minnu bɛ suɲɛni kɛ faso nafolo suɲɛni ka aju sɔrɔ min na a bɛ se ka ye kɛnɛ kan ko u ye a suɲɛ ani u bɛ se ka ɲangi nɔgɔya la an bɛ taa jamana caman na diɲɛ kɔnɔ jamanabaw minnu ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ a fɛɛrɛ ninnu a dɔw bɛ se ka bɛn sababa ma o de la an k'o lajɛ k'o ɲɔgɔnna dɔw bila sen kan Mali kɔnɔ o ye mun ye zonw olu kɛrɛfɛmaw ka fɛɛrɛw tigɛ min b'a to an bɛ se ka olu lana u ka se ka ajuw sɔrɔ kɛrɛfɛla la k'a di sariyatigɛbaw ma n'i y'a lakɔlɔsi zon kɛrɛfɛmaw o de bɛ kibaruyaw bɛɛ kalama zon kɛrɛfɛmaw olu de fɛnɛ b'a dɔn u kan ka tɛmɛ sira minnu ni sira minnu fɛ pour que ka aju jɔnjɔnw sɔrɔ wa tuma dɔw la yɛrɛ ɲɛma ninnu kɛrɛfɛmaw ɲɛma minnu bɛ faso wari daraki ka bila u kun o kɛrɛfɛmaw yɛrɛ de diminen don o ko la an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ pour que kɛrɛfɛma ninnu bɛna se ka kɛ jamana dɛmɛbaw ye u bɛna se ka bɔ ɲɛmaw kɔkɔrɔ ka u kofɔ min na u k'u minɛni bɛ se ka nɔgɔya fo sariyaw de ka ta o la jamanaw y'o sariyaw ta sariya bɛ ta fɔlɔ ka u bila sira kan sira min na n'u tɛmɛna o sira ninnu fɛ ka u ka ɲɛmaw kɔkɔrɔma ka bɔ u ka ɲɛmaw kɔkɔrɔma ka u ka kibaruyaw lase sariyatigɛmaw ma u bɛ lakana fɛn tɛ kɛ u la a filanan ye min ye u bɛ dɛmɛ a sabanan ye min ye
nafolo yɛrɛ sira kan dɔ bɛ d'u ma o bɛɛ ye ka u encourager k'u bila sariya dili sira kan sariya dɛmɛni sira kan jamana dɛmɛni sira kan fo o sariya jɔnjɔn ninnu an k'o ta jamana in kɔnɔ Mali ye jamana ye tuma dɔw la a bɛ fɔ ka mɔgɔw kɔfɔ o ye nafigiya ye nka ka maaw kɔfɔ min bɛna kɛ sababu ye ka jamana dɛmɛ o ye jamana jɔli de o tɛ nafigiya ye an k'a lajɛ k'o sariya ta ni maaw sɔrɔla maa minnu bɛ se ka kɛ sababu ye disiba minnu bɛ jamana wari daraki ka bila u kun olu ka nɔ minɛ u ka taa wele sariya bon kɔnɔ u ka ɲangi mɔgɔw k'o ye a bɛ kɛ sababu ye ka danaya lasegin dɔɔni jamana kɔnɔdenw ni sariyatigɛbaw ani jamana kɔnɔdenw ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ mɔgɔw lajɛya an ka hakili la an kan ka tɛmɛ nin sira in fɛ dɔwɛrɛ ye min ye ni nin baara in bilala sen kan a bɛna kɛ sababu ye sisan maa tɛ da maa la tuguni bɛɛ b'i janto ni ɲɛma yɔrɔ ninnu na ni bɛɛ kɛra maa ye maa min bɛ kɔlɔsili kɛ k'i janto o de fana bɛ na jamana sɔrɔw lakana jamana nafolow lakana parce que bɛɛ b'i janto ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna taa n kofɔ a tɛna taa n kofɔ n t'o dɔn n b'a lajɛ k'an janto belebeleba ye min ye n bɛ tilen an ka hakili la ni nin fɛɛrɛ ninnu tara ni nin sariya ninnu tara a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana mara yɔrɔ ninnu ka u la basigi jamana nafolo darakili sira kan yurugu ani jamana suɲɛni sira kan o ye hakilina ye an tun bɛ fɛ ka hakilina min tila an n'an lamɛnbagaw n'an lajɛbagaw cɛ bi a bɛ se ka kɛ jamana caman diɲɛna y'a sariyaw ta jamana dɔw yɛrɛ kɔnɔ jamana kɔnɔden gansanw yɛrɛ b'a baaraw kɛ olu ka baara tɛ foyi ye ka yala ka ajuw ɲini ɲɛmaw ka baara kɔnɔna la ka gafew ɲini ka t'o lase jugew ma pour que ɲɛmaw ka nɔ minɛ il faut que an ka na ni hakilina in ye dɔɔni an ka jamana kɔnɔ pour que minnu bɛ wariw suɲɛ minnu bɛ ɲɛmaya yɔrɔ ninnu kɛ sɔrɔ ani n yɛrɛ ka sɔrɔ ɲini yɔrɔ ye olu k'a dɔn yɛlɛma donna kow la siran ka yɛlɛma ka taa olu ka fan fɛ u k'u janto u ka siran o bɛ se ka kɛ sababu ye ka yuruguyurugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ yuruguyurugu ka segin a kɔ parce que an k'a dɔn yuruguyurugu kɛlɛli ye sanfɛ yuruguyurugu kɛlɛli ye dugumala ta tɛ dɛ 100 ni 200 ni 400 minɛ o ye dɔ ye mais min bɛ miliyari dun an ka daminɛ k'olu kɛlɛ n dalen don a la nin ye fɛɛrɛ ye n'an ye nin sira ta a bɛna kɛ sababu ye k'an dɛmɛ sanfɛ yuruguyurugu kɛlɛli la ɲɛmaaw ka tilennenya sira kan ɲɛmaaw ka ladiriya sira kan an ka jamana mago bɛ o de la bi. Kunungo an ka jamana kunnafoni fasirili bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ bɔlɔlɔ kan ni an ko a ma ko Maliweb ale y'a jira k'a fɔ jugu marifatigiw taara ka taa Narena yɛrɛ ko n'a ni Bamakɔ jɛɲana Mali faaba ko a tɛ kilo 70 fo ka se kilo 80 kɔla sago o Narena min ni a bɛ sibi kɔfɛ Narenakaw yɛrɛw ka lakanabon kɛrɛnkɛrɛnnen min ni lakanabaw b'a kɔnɔ an ko ma ko gendarmerie ko jugu marifatigiw taara ka taa o gosi o gosili min kɛra Nouvelle Horizon o kibaruya dilaw kɔni y'a jira k'a fɔ maa naani ɲɔgɔn kɔni fara ko nin kɛra juma min bɛnna février kalo tile 3 ka don sibiri la février kalo tile 4 surafɛnɛtɔw dunnen kɔfɛ ko Narenakaw kɔni ka gendarmew ka daga gosira o kunnafoni di sɛbɛn kelen y'a jira k'a fɔ gendarme kelen ani Mali jamanaden mɔgɔ 4 ɲɔgɔn fara Narena kɔnɔ ninnu ka gosili kɔfɛ ko waati kelen ko dugu dɔ bɛ Baɲangara mara la waati min na u bɛ ka Narena da gosi o dugu min n'an ko a ma ko Gomosago o Gomosago in fana ko da gosira nin doni kelen tile ma nin kibaruya in fasirila an baaraɲɔgɔn Mahamani Ture de fɛ ka bɔ Nouvelle Horizon na nka walasa aw ka se ka ɲɛdɔni k'a la an ka jamana mɔgɔkɔrɔbaw denmisɛnw an bɛna seereyaw ɲini ka bɔ Narena an baaraɲɔgɔn kunnafoni lasela dɔ bɛ an bɛna ɲininka a ka ɲɛfɔli k'an ye yala Narena da gosili min kɛra juma tɛmɛnen ka don sibiri la a kɛra cogo di ale ye faamuyali jumɛn k'a la n'a bala malidenw tulo b'i la
i tɛ ɲɛfɔli k'an ye wa i bisimila. parce que an y'a mɛn ko attaque kɛra Narena i bɔra kalama wa? Oui, n bɔra kalama oui. Awɔ a kɛra Narena fan jumɛn ye? A kɛra Narena au niveau de la gendarmerie. Awɔ. Voilà, c'était la nuit du vendredi. Awɔ, vendredi sufɛ. C'est ça. Awɔ. Voilà, bon, nin bandi ninnu kɔni nana u nana gendarmerie yɛrɛ niveau la yen dɔrɔn. Awɔ. Bon, pendant une vingtaine de minutes, on est massacré. Awɔ. Bon, j'ai pas pratiquement été sur le lieu. Awɔ. Mais du coup, ben, on est massacré. Awɔ. Après une vingtaine de minutes, donc, au cours du tournoi. Awɔ. Bon, après, on a entendu que, bon, j'ai remonté les minutes cassées là. Awɔ. Voilà, bon, quelques minutes encore. Renfort fana bɔra Bamakɔ kana. Awɔ. Voilà, an kɔni bɛ min dɔn a la o de ye nin ye. Awɔ. Mais ko mɔgɔ 4 sara min tɛ gendarme ye dugu Narena sigibagaw. Tiɲɛ tɛ. O tɛ tiɲɛ ye? Tiɲɛ foyi tɛ. A bɛ kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ dɛ. Tiɲɛ t'a la. Allo de. Awɔ. Ni mɔgɔ mɔgɔ fɔ moi je suis de la radio. Tiɲɛ t'a la. Awɔ. I y'a mɛn? Awɔ. Tiɲɛ t'a la population mɔgɔ si ma sa. Awɔ. Hali gendarme yɛrɛ ma jogin. A ma jogin? Hali gendarme yɛrɛ ma jogin, mɔgɔ wɛrɛ ma jogin. Awɔ. I y'a faamuya? Awɔ. Voilà, n'u bɛ kunnafoniw lase ou bien n'u bɛ kunnafoniw fɛn u ka kunnafoniw ta a sun kɔrɔ. Awɔ. Voilà, o de ka ɲi quoi. Awɔ. Parce que nin tɛ an si ka ala deli ye et puis nin tɛ hɛrɛ ye mɔgɔ si ma. Awɔ. Parce que bamananw ko ko ni duga n'i y'a mɛn ko dugaw bɛ mɔgɔ su kan. Awɔ. Kan'a fɔ ko a ye bɔ karisa su kan, a fɔ ko bɔ an su kan. Awɔ. Bon, donc ni an bɛ kuma fɔ an k'a kɛ tiɲɛw ye. Awɔ. Parce que nkalon fana n'a conséquence de don quoi. O ye tiɲɛ ye. A tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ problème na s'i ma mais e b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ cogo min na bi. Awɔ. Bon, hali nin kuma ka di jamana yɛrɛ dɔw mɔgɔw ye. Awɔ. A ka fɔ ko mɔgɔw sara dɔrɔn. Merci. Hali a ka fɔ ko attaque kɛra yan o ka di jamana dɔw ye. Awɔ. Bon, o bɛɛ de k'an bɔ an da fiɲɛ la quoi. Awɔ. Bon, donc o ko fɔsɔn mɔgɔw k'u kɔlɔsi o ko fɔsɔn ninnu na. Awɔ. U kana kunnafoni interpréter quoi. C'est pas bon. Awɔ. I y'a mɛn. Awɔ. Maliyɛn bɛɛ ka souci kelen de ye. Awɔ. An bɛɛ bɛ ka fɔ sɔrdasiw maintenant u bɛ ka taa ɲɛfɛ u bɛ ka taa ɲɛfɛ. Parce que munna u bɛ ka taa ɲɛfɛ jɔn u bɛ ka taa population de ye n'est-ce pas? Awɔ. N'a danna sɔrɔdasiw yɛrɛ marifa b'i bolo i b'i ka so kɔnɔ i t'i yɛrɛ garder yan. I b'i yɛrɛ garder. Bon, mais a sɛgɛn n'a girin a bɛɛ bɛ sɔrɔdasiw de ma n'est-ce pas? Awɔ. Bon, maintenant population ka ala deli de an ka kisi nin ko suguw ma. Awɔ. Bon, sɔrɔdasiw yɛrɛ b'a ɲini u yɛrɛ ka lafiya. Awɔ. Bon, o la ni ici il y a tel genre de cas. Awɔ. Ko ma kɛ cogo min kana fɔ o cogo la. Awɔ, awɔ. I y'a faamuya? Awɔ. Moi je suis de nature, je suis de la presse. Awɔ. Mais kuma galon man di ne ye quoi. Awɔ. Parce que galon kɔlɔlɔ c'est-à-dire n'i ye juguman fɔ ko tɛ i bɛ dɔ de i bɛ ka a juguman bɛ dɔ de kan quoi. O ye tiɲɛ ye. Bon, ni ko b'o cogo la donc ko tiɲɛ fɔ. Awɔ. I y'a faamuya? Awɔ. Voilà, ni kɔni kɛra an fɛ Narena o de filɛ. Awɔ. Mais n'a bala. Nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye u bɛ ka taa gendarmew ka daga gosi. U bɛ dugu to yen ka taa gendarmew ka daga gosi o tuma effectif man ca wa? Bon, effectif ko bon n tɛ se ka fɛn f'o la parce que n'an ka gendarmerie u bɛ zone caman couvrir quoi. Awɔ. Voilà, u bɛ zone caman couvrir. Awɔ. U ka effectif ko bon ça c'est leur secret de défense quoi. N tɛ n da don o la quoi. Awɔ, o ye tiɲɛ ye. Voilà. Awɔ. Mais nin ko kɛlen dugutigiw ni dugu sigibagaw ni laadalamɔgɔw olu ma ɲɔgɔn ye k'a ko la wa? Bon, hali ni olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ne ma bɔ o kalama. Awɔ. Je peux que u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ mais ne kɔni t'a kalama k'u ye ɲɔgɔn ye kɛ. Awɔ. Awɔ, parce que n'i ma wele fɛn min na ou bien n'i tɛ fɛn min kalama. Awɔ, i tɛ se ka fɛn f'o la. C'est ça. Maintenant appel jumɛn b'i bolo k'a lase malidenw ma ka d'a kan kibaruya kɔni t'u carinna. Ko gendarme kelen fatura ko ani an ka jamanaden mɔgɔ 4 ɲɔgɔn k'olu fagara. Tiɲɛ t'a la mɔgɔ 4 ma faga. I y'o nkalontigɛli mun kɛ e min ye kunnafonidila ye Narena. Ni ko ko bɛ an bɛ de wele baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la. Maintenant i bɛ se ka mun de fɔ jamanadenw ye maliyɛnw tulo b'i la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bon, ne bɛ min fɔ. Awɔ. Parce que i b'a dɔn an ka sɔrdasiw bɛ ka kɛlɛ dɔ de kɛ. Awɔ.
kanga sigan. Bon, avec même le progrès scientifique, on a gelé dans Gadamadia là. Yamé. Parce que il va y développer le nouveau système. C'est là lui fait, il est présent, il est dans la, il est fantastique, il est dans la, il est démissionné dans charia là. Bon, mais anga jamana in kono, anga jamana in bede, kodon min de la, ko beka bara ne klinika kodon. Bon, anga kunu jakimina, do mun temena. Anga moko korbo temena sira munu fe. Uba fo folo ko adamadia chia ere gundo fo, adamadia ere gundo fo. Bon, moko min de di na be kuma ko fo tin dantola. Moko min de te no ka doni ye nyame ni na unga doni dantola. Bon, fo moko de kimiri. Pero ne ko ima sango mi ame mi ame to drobe ka fa shuka ka bwan shuka. Ya men. Anga gundo de anren nafa. Anga gundo de jamana nafa. Bon, population ka kem mo ye mo gundo, population ka kem mo kefirle, population ka kem mo ye parce que o de fora kuma be pour la sécurité ka ka barake. Même la population de la sécurité de Nabé de Mexico du Yanama. Mais pas de fausses informations. Et autorité de proximité, ça. Nous avons eu ça. Maintenant, au lieu qu'on a la population, c'est une population qui a gagné comme là. Parce que généralement, la population de sera portée. Voilà, et c'est ça. Population civile. Surtout du Songala. Il sera porteur-nya, Kasranya Moula, oui, par exemple, tout ça. Ah, bon, allez, nous connaissons les candidatés. Bon, maintenant, nous sommes à porteur. Bon, à Gela, quel est le cas où baisseront? Bon, il faut une transparence quoi, entre l'autorité, entre la sécurité et la population. Effectivement. Bon, nous, nous sommes familiers. La population est restée à la barala. Bon, à Kachala fait familial Chamamena. Bon, oui, quelle est l'autorité qui a fait minimiser quoi. Quand minimiser tout le monde, on a des gens qui ont l'information de force. Maintenant, tu dis que c'est est-ce qu'il y a eu? On a pas n'y a on a déjà mal à la vie. À terre, nous à terre du moins, au décap barabota la vie. Bon, nous terrains à Kachala fait, on n'a pas sur le fait, donc on peut bien voilà, bon, vraiment, nous connaissons que la population, la population qui a déjà cassé. Parce qu'il y a une sécurité de la population de Cameroun. Bon, maintenant, la population qui dit que il faut faire information, il faut vous donner. Quand dans la télé, il faut vous donner. Il y a famille. Mais ni tu verras la sera qu'on a fondé là où de faire. Voilà, bon, qu'on a fondé là, nous connaissons les nasi. Kafo Moro Sara, gendarme Kele ani Moro Nani Kulu Sara, attaque la Narina. Tu m'as dit. Il va faut connaître au comment tient fort. Il y a famille. Kadaga ebe Narina di. Moi, je suis à Narina. Je suis dans une radio à Narina. Il y a famille. Non, les filles, même au niveau de la gendarmerie, même assez. Parce que pourquoi qu'on a fait un colomane, il y a famille. On a fait un peu de clongue, on a fait un peu de clongue. On a ballot d'un tour, mais on a fait un peu de tour là. Parce que la sécurité doit être qu'on a fait un peu. Il y a même. Par exemple, et qu'on a fait ça, vraiment, ma fatigue doit être. C'est-à-dire la sécurité a prévenu. Et maintenant, elle la candidat sabati. Il y a sabati. Bon, ça veut dire qu'on a fait une clongue feigné quoi. Pour un gars qui est dronier, qu'on a fait une main drone et qui a 5 la cité. C'est pas comme ça l'information. Moi, pour Dija, parce que qu'on a fait une fana, qu'on a fait une fana en talent et an mago bɛ balo la cogo min an mago bɛ kunnafoni o ye tiɲɛ ye a bɛ mɔgɔw kunna sirilen bɔ merci a bɛ mɔgɔw kɔnɔ fa k'a sɔrɔ fɛn ma bila i da voilà bon kunnafoni kana kɛ kunnafoni ko kana kɛ k'a ka di n ye quoi ou bien k'a diya mɔgɔw tulo la quoi walima mɔgɔw b'a kɛ n fana b'a kɛ
Parce que il faut Rajil, c'est que moi je te dis, il faut dire qu'on a. Ah ouais. À du moment avec d'autres contacts. Ah ouais. N'est-ce pas? Ah ouais. Pour aider collègues parallèles, nanama, c'est que l'embé, il pour académie, pour la fin de diable au plus là. L'information c'est pas comme ça. Effectivement, oui tiens. Anga segan damema yame. Ah ouais. Anga segan damema. Anga mo ko ma plonge dambela. Ah ouais. C'est yere la obe dambe kono. Ah ouais. Ka c'est yere la be dambe kono. Ah ouais. Bon, au courant, quel qu'en soit un homme de la presse ou pas. Ah ouais. Parce que d'autres fana bedro, il va alni attaque ou bedro, il va aussi arrêter le téléphone là. Et il tout le temps mangana. Ah ouais. Bon, ni ben fait mi main quoi. Tiens. Par exemple, moi je suis de Narena. Nous comment était Narna to la comment demain. Ah ouais. Il y a famille. Ah ouais. Parce que dobe o rebe se ka sran dugu nya cogo de la ka soro dugu to cogo la. Oui tiens. So attaque don dugu mo bet me kenama. Bet mo kan. Ah tete mo kan. Bet me kenama. Ah ouais. Bon, c'est que dire que mais mo mu me yoro jan olu be sran. Ah ouais. C'est que dire que avec dugu to no quoi. Ah ouais. Voilà, sinon comme moi je te dis, nous tirons les mêmes ficelles. Mais ni ambe kuna funu ndi bo anga kuna funu ndi jele nyaw kon la. Ambalmaw ko ni a y'a sɔrɔ dakan o ka kɔrɔ ni mai farafina denmisɛnw tɔgɔ la kibaruya carimbonda so min bɛ lase kɛ farafina gon kan an ko ma ko jeune afrique a ko utu kalo tile 18 san 2000 ni san 20 ko nin bɛna kɛ don ye don min fo ka se duniya wuli ma min ye ibrahim boubacar keita ka denbaya maw a kɛra furumuso ye o a kɛra denw ye o hali a kabilaw k'olu tɛna ɲina nin donni kelen kɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko a denw kɔni bɛ bolila bi jamana kɔ kan min ye ibrahim boubacar keita yɛrɛ furumuso ye madame keita aminata mayiga ale yɛrɛ bɛ togoya di bi an ka jamana kɔnɔ kunnafoni fasili bonda so jeune afrique y'a jira k'a fɔ waati ni waati n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ bakɔrɔ ibrahim boubacar keita fatura ko kunnafoni min bɛ tali k'a ka denbaya kun ka ko ɲɛfɔli kan ka k'o la malidenw ka se ka bɔ joona ko olu yɛrɛw y'a ɲini ka aminata mayiga sɔrɔ madame keita a ka ɲɛfɔli kɛ a yɛrɛ bɛ togo min na bi ko a y'a fɔ ko ale tɛna ɲɛfɔli kɛ daden o ka fisa ale ma ni ko caman ye a bɛ fɔ min ma ko devoir de réserve nka ko waati bɛna duniyatigɛ la ni ala ye si da ale ma ko n'ale kumadon sera an ka jamana kɔnɔ k'a bɛna bɔ ka kuma ka dantigɛli kɛ kunnafoni fasirili bondaso y'a jira k'a fɔ kabini fanganparo min kɛra san 2000 ni san 20 n'o kɛra sabu ye ka ibrahim boubacar keita ka fanganparo an ka jamana sɔrɔdasiw tun ka tileɲatɔn min bangena an k'o de ma ko comité national pour le salut du peuple CNSP ninnu ni maliden limaniyalenw ye wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ ka fanga in paro hali ni a y'a sɔrɔ o kulu min tun bangena sɔrɔdasiw bolo o kulu in fatura jeune afrique y'a jira k'a fɔ olu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka ibrahim boubacar keita ka denbaya kɔni ɲininga ko fɔ ka se bi ma u ma ɲɛfɔli kɛ daw suwalen don kabini utukalo tile 18 san 2000 ni san 20 an ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛw ka jɔda min bɛ yen n'an ko a ma ko colonel o colonel 5 minnu kun bɔra k'u ye dibiba de don ibrahim boubacar keita ka denbaya ka laɲiniw na an'u ka baarakɛtaw la olu minnu ye san 7 kɛ jamana ɲɛmɔgɔya la ko a jamana ɲɛmɔgɔya tun bɛ ɲini kana kɛ i n'a fɔ masakɛya ka tila kana olu ye nin cogo la ko dakan ka kɔrɔ ni hadamaden ye nin jeune afrique ka fɔ ye nka an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakili jigi don an ka bi dɔn kibaru kɛnɛ kan malidenw yɛrɛw de tun bɔra fɔlɔ ka f'u bɛ taa ibrahim boubacar keita minɛ k'u bɛ taa minɛ a ɲɛnama ko a banni min kɛra ka fanga bila o wulikajɔ min kɛra o kɛra sabu ye ka maa caman de galabu wuli fo dɔw y'a jira k'a fɔ ibrahim boubacar keita n'a ma fanga bila a tɔ la ko malidenw na don a ka denbaya kɔnɔ sɛbɛnnin kɔrɔ ni jikɔrɔ ni cɛ a kɔni kɛra wɔyɔba de ye hakilijigi bolo ma anw yɛrɛw tun bɛ nin donni kelen tile ma nin wulikajɔw la anw ye seereya dɔw sɔrɔ o seereya dɔw filɛ nin ye hakilijigi ye bi do kibaru kɛnɛ kan. Nous sommes maliens et tout ce qui concerne les Maliens nous concerne. Donc aujourd'hui nous sommes venus à apporter notre voix haut et fort pour vraiment se présenter ici pour les changements. On est venu ici pour vraiment parler, pour apporter notre soutien au changement au Mali.
Comme vous le savez, au Mali aujourd'hui, le Mali est dans un état vraiment critique de son histoire. Et c'est là tous les Maliens, aucun Malien ne peut rester, c'est-à-dire silencieux par rapport à ça. Donc c'est pourquoi nous sommes venus ici, pour vraiment apporter notre soutien aux Maliens, pour faire avancer les Maliens. Abe nyini kana do frontier flabobi ni bololo sanflaw laje kuma min be fo ote talike mawrela madame Haidara Aminata Diko ko nenni wale munu be ka fama ntonyoni wale kuma chejugu munu be ka fama kulu krenkrenen be anw fe Mali kono ya nan ko ma ko commission nationale des droits de l'homme hadamaden hake hadamaden re akanyana mau kan ka bunyamin daka kasiro mina kwa be watini mbonye bololo sanfla laje CNDH shire anyemoba agibu boire aye la sekrenkrenen ke kabla kuna fundilaw ka boloka ko bololo sanfla ko nenni wale dajugoya kumaw burujaliw hali aka dembaya fawteto bawteto hali ni afora kuye Aminata Diko jenyonye nenni cejugu de beta ki segere o hokumu de kono CNDH maw fana bora ka dantigali ke ka kinyani kuma munun be ka fobi ko munun be ka ke bololo sraka ko olu yɛrɛ minnu bɛ commission nationale des droits de l'homme CNDH kɔnɔ n'olu ye kulu min ka baara ɲɛsilen don ka hadamadenw bɛɛ lajɛlen hali ni a y'a sɔrɔ i ye ko kɛ jo sariyatigiw ni kiri matarafabaw de kan ka wuli ka jɔ kɛ i nɔfɛ nka maaw ka wuli ka ɲɔgɔn kɛlɛ nin cogo la ka ɲɔgɔn neni ka ɲɔgɔn danbe tiɲɛ lagosi gɔlɛnw bɛ ka ta ka somaw sɛgɛrɛ jɛɲɔgɔnw hali maliden minnu mana jira ka fɔ Aminata Diko ye kuma min fɔ k'u bɛ hakilina k'a la hakilina fɔ a la olu bɛ neni kuma cɛjugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ bi bɔlɔlɔ sira kan o CNDH maaw de y'a jira ka fɔ olu ka sariya gafe 13 min taara décret numéro 2020-087 PRM kabini février kalo tile 18 san 2020 o min kɛra sabu ye ka sariya gafe dɔ ta sariya min bɛ tali kɛ hadamaden hakɛw ani hadamaden kana se ka dansago ka hadamaden ɲɔgɔn tɔɲɔ ka se yɔrɔ min na ko o dan bɛɛ de sakura bi Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa dɔw bɛɛ o baaraw de la bɔlɔlɔ sira kan commission nationale des droits de l'homme maaw ko olu kɔni sirannen don kuma dɔw bɛ ka fɔ bɔlɔlɔ sira kan a kuma in a bɛ tali kɛ maa dusubɔ kumaw la wa hali min bɛ maa bila ka maa fa an ko min ma ko incitation à la haine et à la violence ko olu droits de l'homme maaw kɔni tɛna jɛni ni ko ninnu ye min bɛ ka kɛ bi ka ɲɛsin Aminata Diko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kwa ye lase min kɛ dunya tɔnsoba ka barosigi kɛnɛ kan ko ni hukumu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ olu ka jateminɛ min bɔra bɔlɔlɔ sira baaraw kan CNDH maaw kɔni ko olu bɛ bɔ ka kuma bi u b'a ɲini an ka jamana kantigiw fɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛw k'u ka hadamaden ka hakɛ hadamaden ka sariya kɔlɔsi o sariya kɔlɔsili min ye jakoya ye Mali jamana kantigiw ma wa jakoya don maliden bɛɛ lajɛlen hali dunuya sigiba bɛɛ lajɛlen ma hadamaden kana dankari kɛ ɲɔgɔn na ko ni maa kan ka nin maa kofɔlen lakana bi Aminata Diko Madame Haidara Aminata Diko ko Aminata Diko kan ka lakana jamana ɲɛmɔgɔw de fɛ ko hali a ka denbaya a somaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi Mali kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka wuli ka jɔ kɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen lakana ka da ka ko min bɛ senna bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama Mali kɔnɔ o hukumu de kɔnɔ commission nationale des droits de l'homme maaw ko u bɛ an ka jamanadenw fana wele Mali jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu fitinɛlen don bi ka kɛɲɛ ni Aminata Diko ka kuma ye a ye min fɔ dunya tɔnsoba ka lasigi kɛnɛ kan ko hali a ye tali min kɛ ni dɔw y'a jira ka fɔ tali ma bɛn ko ni a y'a sɔrɔ ko kan ka kɛ ko ji bɛɛ n'a bolisira don k'olu kɔni bɛ min ɲini bi bɛn ani ɲɔgɔn faamu an ka jamana kɔnɔ olu de ye olu hadamaden josariya lakanabaw ka baara ye nka ko n'i ye bɔlɔlɔ lajɛ bi bɔlɔlɔ kɔni tiɲɛna o de ye CNDH maaw kɔni ka lase min kɛra u y'a fori ni min ye k'u ka dɛmɛ n'u ka magɛn kɔni bɛ Mali jamana lakanabaw ye an ka sɔrɔdasiw u bɛ wulikajɔ min na ka banbagaci marifatigiw fɛlɛ o banbagaci marifatigi minnu ni laɲini foyi t'u la ka se ka malidenw bɔnɛ u ka hakɛw la k'u tɔɔrɔ k'u kɛ maa tɔw ye wa ko hali malidenw tun ye taali min kɛ dunya tɔnsoba lakanaba kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA ka daga la CNDH maaw ko baara min kelen filɛ nin ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka lajɛ ni ji ɲɛmajɔlen ye nin kibaruya in fasirila Cunbe Andelin Tolo Fuje de fɛ ka bɔ Mali Web ka kunnafoni lase siraw fɛ kulu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'an ko a ma ko Korema fana musolakaw fana tun bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimamuso Aminata Diko a ye kuma min fɔ kunungo aw kɛra maa caman ye maliden minnu tun bɔra ka taa dunya tɔnsoba
ka kɛlɛkɛcɛw ka daga dala an ka jamana pankulutigi kɛnɛ kan nka min ye korema fana ye o musolakaw fana ye barosigi kɛ o barosigi a bɛ ɲɛsi Aminata Diko ye ko min kɛ ko kɛta tɛ ko bɛnta tɛ musolakaw ye lajɛ dɔ kɛ anw ka kunnafoni ɲinibaw tun b'a kɛnɛ kan seereya dɔw sɔrɔla o seereyaw filɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko hakilinaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ mɔgɔ bɛ kɛ fɛn dɔ ɲɛmɔgɔya la ɲɛ b'i ɲɛkun na mɛ ɲɛ ti kɔ ko bɛɛ la minnu b'i kɔ k'i jukɔrɔma dondo o de bɛ se k'i kulo lasɔmi fɛn dɔ fɛ ni an y'a jateminɛ wagati laban in na jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛn o fɛn ta hakilina fɛn o fɛn ta hakilinaba fɛn fɛn don ba la a bɔra jamana kɔnɔdenw de da u m'u sigi u ka biro kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ a kɛ tan bi mais i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw de fɔla population yɛrɛ fɛ n'o ye peuple malien k'a fɔ anw miirina nin bien vrai anw bɛ ka aw soutenir o ye tiɲɛ ye mais anw fana miirina nin parce que jɛkulu o jɛkulu jamaw de bɛ ɲɔgɔn kɔ miirina dɔ jɛkulu yɛrɛ ye miirina ye anw ka miirina bolo ma u se k'a bɛɛ ye en tant que olu minnu ye jamana ɲɛmɔgɔ olu se k'a bɛɛ ye mais anw de b'u tulo lasɔmi k'a fɔ ni ye anw hakilina ye anw n'anw ɲɔgɔnna caman fana hakilina ye nin ye hali ni wa renouveler o parce que fɛn wɛrɛw bɛ kɛ ko duguma o bɛɛ tɛ se ka fɔ surtout mandat ko ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko la olu bɛɛ tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan fɛn wɛrɛw bɛ k'a duguma parce que ni fɛn min ye raison d'état ye hali sariya ka raison d'état bɛ sariya sanfɛ donc ni baara o hukumu kɔnɔna ye anw de bɛ tulo lasɔmi kɛ an ye min kɛ ka kɔrɔ ni caman bɛ a donna ba la yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'a ta k'a fɔ ko a kɛla bi i bɛ taa sɔrɔ jamana kɔnɔdenw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri de cayala a la donc min ye k'a fɔ ko n'a sɔrɔ an bɛ plainte don an balimamuso ni dɔw den n'u muso n'u fɛn don Aminata Diko ni anw ka bi jɛrɔ in ye plainte ɲɛbila de o de la an ko a kana se procureur de la république a kana se ko plainte yɛrɛ ka don fɛn o fɛn bɛ dangari kɛ jamana ka basigi la ka fɛn fɔ mɔgɔ dɔw tɔgɔ la an tɛ kuma min bɔrɔ dɔn an t'a kalama donc k'o kuma fɔ c'est à dire procureur de la république yɛrɛ kan ka ko ta ka o dossier ta a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ hali mɔgɔ ma fɔ mais ni anw bɔla nin kɛnɛ kan a bɔla a kalama cogo min na ko an ye a ka wale kɔn a bɛ bɔ a kalama fana ko an ye plainte don parce que nin ye plainte ɲɛbila de ye k'a fɔ an bɛna taa plainte min don an y'a kɔn k'a kɔn plainte doli ɲɛ donc an bɛ korema musow an bɛ plainte don min ye an ni muso wɛrɛw cɛla ye korema anw ka jɛkulu ye miirina de ni maa maa b'i yɛrɛ ye miirina kɔnɔ i n'anw bɛ se ka baara kɛ mais anw ma mɔgɔ fosi bɔ mɔgɔ la k'a fɔ ko anw ni nin b'a kɛ anw ni nin t'a kɛ tɔgɔ ko tɛ anw ta la jɛkulu ko tɛ anw ta la mɔgɔ bɛ yen n'i ko k'i bɛ jamana in basigi kɔ baara ɲuman minnu bɛ ka kɛ k'i bɛ a baara ɲumanw k'a jukɔrɔma don i n'anw bɛ baara kɛ anw tɛ mɔgɔ kɔ an tɛ mɔgɔ si tɛ foyi mais an ko baara ɲuman bɛ ka kɛ transition in kɔnɔna na k'a jukɔrɔma don hali ni b'a la k'i ka baarakɛta ma ye an b'a fɔ dɛ mɔgɔ b'an ka mɔgɔw si kodema mɔgɔw si plateau kan sanfɛ yan a bɛɛ tɛ ɲuman ye souvent mais ni minnu ma ye olu bɛ fɔ mais minnu bɛ yen bi k'o ka ɲi o ka fɔ fana k'a fɔ nin waati kunkurunin kɔni kɔnɔ baara dɔ kɔni kɛla wagati jan tɛmɛna a ma se ka k'o kɔnɔna na n tɛna n da don o détails bɛɛ la MINUSMA ka sɔrɔ anw ye an ta fɔ anw ye hakilina fɔ anw na ɲɔgɔnna yɔrɔ camanba bɛ yen minnu hakilina fɔ hali kunu aw presse aw tun bɛ yen kunu dɔw bɔla o f'u ko k'u bɛ taa ni matelas ni tew ye ne yɛrɛ tun bɛ ka suppresse aw tun bɛ yen donc n'a ɲɔgɔnna caman donc olu ni anw bɛ an ɲɔgɔn ye an yɛrɛ ye miirina kelen kɔnɔ MINUSMA ka ko kan min ye k'a fɔ ka dankari a ka mandat la Mali la an yɛrɛ an t'a la tuguni an t'a la bi an t'a la sini parce que ne filɛ ne tɛ se k'a évaluer k'a fɔ ko MINUSMA ka nin san hakɛ in kɔnɔna na a sela ka baara min kɛ a ye yɛlɛmaba min don jamana in gɛlɛya la anw t'a dɔn donc ka da o kɛwale kan an ko ka dan siri a la an ka golomasiri tabagaw bɛ ka wuli ka jɔ ni fɛn min kɛ bi an ko o soutenir pour que o ko ka se ka don ba la an bɛ gɛlɛyaba min an bɛ dingɛ daminɛ an ka bɔ dingɛ in kɔnɔ parce que an ye bɔli de daminɛ n'a ma ɲɛ ko Mali plainte don Faransi kama Nations Unies na donc kuma bɛɛ u taa dɔ de taa dɔ fabriquer k'o sigi o ɲɛma k'o tigi k'o kuma fɔ ko ka kuma maliyɛnw tɔgɔ la an ko an t'an yɛrɛ ye a kumaw kɔnɔ bi an t'an yɛrɛ ye a kɔnɔ sigi kɛ ka se société civile ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka se autorité ma parce que société civile fana filɛ a bɛ sigi ni gafe dɔ de ye o il faut que société civile jɛkulu kɔnɔna na mɔgɔw ka kalan u ka baaraw tagabolo la i ka baara yɛrɛ bɛ daminɛ min a bɛ ban min i ka kuma bɛ daminɛ min kuma bɛ ban min i kan ka mun fɔ i man ka mun fɔ i kan ka fɔ yɔrɔ jumɛn mais mɔgɔ kana kɛ ko parce que ko liberté d'expression ka se i ka jamana lagosili ma c'est à dire société civile ka prérogative ka fɔ a ye a tɛ se ka bɔ cadre min kɔnɔ o tɛ k'a fɔ ko ka dan sigi mɔgɔw ka kuma la dɛ o t'o ye dɛ mais bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ne yɛrɛ ka ko Montesquieu a dit que ma liberté s'arrête comme celle des autres voilà ni i y'o ta ko o lajɛ sisan
donc mais ni fɛn fɔla sisan ko ka dankari na a bɛ fɔ ko tan ko fɛn dɔ kɛla a fɔla ko mɔgɔw kana kuma ka se niveau ma mais o si tɛ o mais bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ mɔgɔw fana se ka bila u yɛrɛ ma k'a fɔ ko ni min ye min ja k'o b'o fɔ o wagati la ko parce que k'an bɛ transition ou bien ko liberté d'expression n'i y'a document ta k'a lajɛ contenu dɔ de b'a la mɔgɔw man ka bɔ o kɔnɔ faut que mɔgɔw ka kalan o la k'o dɔn k'a fɔ ko an tɛ se ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ mais o yɔrɔ in an b'o to état bolo état yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ani minnu bɛ société civile kunna a forum ni a fɛnw bɛ yen u ka se ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛma ye mɔgɔw k'a dɔn k'u dan ye en tant que membre de la société civile mɔgɔw ka o dɔn donc ni mɔgɔw ka kɛta dɔn i bɛ jɛkulu kɔnɔ n'i y'a tagabolo n'a kɛta dɔn i b'a daminɛ yɔrɔ min i b'a dan yɔrɔ min donc fili caman bɛ yen an bɛ bɔ o kɔnɔ ko la fili tɛ ban mais fili caman bɛ se ka corriger o senfɛ. Merci beaucoup. Min taara kuma Nations Unies na o ye ko an yɛrɛ Mali musow an farafin musow ne ka yeta la an ɲinana an ka combat an ka kɛlɛ kan ka kɛ min ye an ɲinana n'o kɔ donc walifɛnw de donna an kunkolo la an bɛ kɛ k'olu de kɛlɛ kɛ muso ni ne ka yeta la ne ye kalan kɛ Russie la ne université kalan yɛrɛ de kɛ n kan k'o fɔ pour que mɔgɔw ka fɛn dɔw faamuya mais ni ye ne ɲininka bi ne bɛ min fɔ muso ka kɛlɛkɛyɔrɔ fɔlɔ o y'a ka du kɔnɔna de n'i y'a ye ni fili y'an sɔrɔ du kɔnɔna de la fili dɔ yera la. kulu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan kulu in yɛrɛ u b'a wele de ko service militaire obligatoire ko ni maa o maa n'i bɛ don jamana foroba baara la walima jamana foroba ca la ko i tɛ se k'o kɛ bɛɛ malidenw fo i ka nin cakɛ bondaso in ka kalanw de kɛ fɔlɔ k'a bɛ maa 770 ni maa 84 bɔ minnu kɛra an ka jamana foroba baarakɛlaw ye nka maa 770 ni maa 84 na ko maa 245 b'a la olu ye musolakaw ye minnu taara faso ca la kɛnɛ dɔ bɛ an ka sɔrdasiw fɛ Bamakɔ yan an ko ma ko place d'armes du 34e bataillon du génie militaire ko février kalo tile 2 tɛmɛnen san 2023 tulonba de labɛnna ka se ka nin maa 784 ninnu ka bɔli sugantili min kɛra faso foroba baara la ka se k'o yakubaya nka ninnu yɛrɛw tun bɛ cakɛ bondaso min ka bolo kan o de ye service national des jeunes SNJ nin ko in yɛrɛ bɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ colonel Asimi Goita de bolo an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'aw hakili b'a la kabini marisi kalo tile 31 san 2022 an ka furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Asimi Goita tun ye nin kuma fɔ a ko maa o maa n'i b'a fɛ ka kɛ an ka jamana foroba cakɛla ye ko a tɛ taa fo i ka tɛmɛ nin sira fɛ hali ni sugantira jamana foroba baara la an ko min ma ko fonction publique ko f'i ka service national des jeunes de kɛ ka sɔrdasiya yɛrɛ kalan ni m'o kɛ bɛɛ faso fana tɛ i la kodɔn nin hakilina min taara colonel Asimi Goita fɛ maa caman y'a jira k'a fɔ nin jariw ye wa nin ye koɲumanba de o de kama cakɛ bondaso in yɛrɛ tɔgɔ de dara ko service militaire obligatoire yani i sugantira k'i bila jamana foroba cakɛyɔrɔ min na i ka taa ye ko f'i ka nin baara in de kɛ ko nin bɛ i n'a fɔ tasibila de ka ɲɛsin an ka jamana maakɔrɔw ma minnu tun ye nin baara in kɛ san tɛmɛnenw na ko a bɛ ɲini ka na san 24 bɔ bi nin baara in tun jɔra anw fɛ Mali kɔnɔ ko a bɛ ɲini ka na san caman bɔ bi ko nin ye tare ko de min ye service national des jeunes yɛrɛ a maakɔrɔw k'olu ye kɛlɛ dɔ boloda an ka jamana kɔnɔ ka ɲini jamana marabaw fɛ ko fo nin baara in ka se ka lasegin min tun bɛ kɛ an fɛ n'a jɔra ko mɔgɔ si kana taa Mali foroba baara la n'i ma service national des jeunes kɛ ka d'a kan jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ kɛlɛ min talen bɛ k'an sɛgɛrɛ ko fo maliden bɛɛ lajɛlen de ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw kɛ i n'a fɔ Chinois jamana ani jamana caman bɛ cogo min na ko nin baara in kabini 1991 a jɔra ko nin ye tare ko de colonel Asimi Goita ye nin ŋaniya min ta ko a bɛ fo a ka baara la nin bɛna kɛ a maa filananw de bɔlen ko maa min tɛmɛna nin bo in kɔnɔ ko maa min bɔra nin sen o bɛ taa fo maa 770 ɲɔgɔnna maa 770 ni maa 84 olu de sugantira an ka jamana foroba baara la k'u ye kalo 6 kɛ bafo o sɔrdasi tantanu yɛrɛw bɛ sɔrdasiya dege yɔrɔ min na an ko ma ko centre d'instruction dɔw taara Segu mara la sɔrdasiya yɛrɛ
a bɛ kɛ cogo min na hali topographie ani armement règlement de service dans l'armée k'u ye nin bɛɛ lajɛlen de kalan k'an bɛ don min na i ko bi nin ma kofɔlenw kɔni bɔra u bɔra ni kɛlɛ fɛɛrɛ tigɛli ɲɛdɔn ye o de senfɛ alamisa tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2023 ɲɛnajɛba de tun labɛnna nin donni kelen tile ma a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Asimi Goita de bolo. An balimaw n'a fɔra ɲamakɔrɔ ka ca kosɛbɛ ɲamakɔrɔ sɛbugunin bɛ yen ɲamakɔrɔ jalobugu bɛ yen wa ɲamakɔrɔ yɛrɛ fana bɛ yen o ɲamakɔrɔ sigibaaw minnu bɛ ɲamakɔrɔ jalobugu la ninnu y'a jira duniyamala dɔw furancɛ tɛmɛnen barosigiba kɛnɛ kan ko olu yɛrɛw ka kɛnɛyaso min ni jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ don nataw la a bɛna dilan ka kɛ an balimamusow an denw ani cɛkɔrɔbaw fo ka se musokɔrɔbaw ma olu furakɛli yɔrɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen min jirala ɲamakɔrɔ jalobugukaw la u y'a jira k'a fɔ maa dɔw de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na i n'a fɔ Alassane Garantigi Jara yɛrɛ an ka jamana golo masirilen tabaw ka bolofara min labɛnnen don malidenw yɛrɛw lakanali kama an ko ma ko gendarmerie ko cakɛla don gendarme ko ale de wulilen bɛ kɛlɛkɛlɛ yɔrɔ min jirala ɲamakɔrɔ jalobugukaw la k'u ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ye kɛnɛyaso ye k'a bɛ sira de bɔ o yɔrɔ la kabini o de kuma in fɔra ɲamakɔrɔkaw kɔni y'a jira k'a fɔ u tɛna jɛn'a ye u ye laseli gɛlɛnw kɛ hali u ye wulikajɔ kɛ ka taa sigida 6nan sɛbɛnfura cakɛ bondaso la o merilakaw y'a jira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ko ɲamakɔrɔ jalobugu sigibaw ye kuma min fɔ ko sira tɛ bɔ yen ko merilakaw y'a jira k'a fɔ yɔrɔ kofɔlen min ni ɲɔgɔn samasama b'a nɔfɛ ko sira de kan ka bɔ yen o b'a jira k'a fɔ meri baarakɛlaw sigida 6nan meri maaw k'olu ni Alassane Jara bɛɛ ye hakilina kelen de fɔ nin ko la kabini nin de kɛra ɲamakɔrɔ jalobugu sigibaw fitinɛra u kɔni ye wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ k'olu tɔɲɔna olu ka hakɛw darakira nin gendarme ani a dɛmɛbaw a n'a jukɔrɔma tintibaw fɛ ko olu kɔni dalen bɛ ko kelen na ko fɔ ni a y'a sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen de ka kalifa minɛra ko maa tɛ Mali kɔnɔ maa min bɛ se ka sira bɔ olu ka dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ u ko a ma ko dispensaire cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni ɲɔgɔn samasamaba de bɛ ɲamakɔrɔ nka min ye Alassane Jara yɛrɛ ni gendarme don anw n'a kumana a fana y'a ka hakilinaw di a y'a jira k'a fɔ ale ma dabɔ juguman kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigida a mago tun bɛ sira la sira dɔ de bɔra n'an ko ma ko bɔn o bɔn min dilala baɲumankɛ dɔw fɛ ka bɔ an ka jamana pankuru jigi kɛnɛ o siraba in ka don ɲamakɔrɔ jalobugu la pɔn min dilala fo sira de ka bɔ ka don ɲamakɔrɔ jalobugu kɔnɔ ko ale y'a dabɔ ɲamakɔrɔ sigibaw yɛrɛw ka lafiya de kama nka ko maaw bɛ ɲamakɔrɔ minnu y'a jira k'a fɔ hali ni a ka di pɔntigi ye a ye pɔn min dilan a ka pɔn in ta ka taa n'a ye ko sira kɔni tɛna bɔ olu ka dɔgɔtɔrɔso la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ɲɛfɔli bolo ma ɲamakɔrɔ sigibaw y'an wele anw kɔni tun bɛ kɛnɛ kan nka min ye Alassane Garantigi Jara ye hali ni a y'a sɔrɔ an ka jamana lakanabaw kɔni tɛ ɲɛfɔli kɛ nka u kɔni ye layidu di malidenw ma ani jamanadenw ma don nataw la u fana hakilina n'u miiriya ye min ye u bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ min tɛ ale ye a fana fɛlamaw b'a la dɛmɛɲɔgɔnw b'a la ko in yɛrɛ a tiɲɛ dɔnnibagaw caman de bɛ Alassane Gatigi Jara bolokɔrɔ nka walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni k'a la ɲamakɔrɔkaw tun ye wele min bila radio Bɛnkuma ka do kibaru ani Bɛnkuma n'a baaraɲɔgɔn radio ka donna dugusɛjɛ kibaruya ganselaw ma anw ye seereya minnu sɔrɔ o seereya dɔw filɛ malidenw. Ne ye Jala Kibe ne ye président association des habitants de Diamakoro Dialobougou ne y'o président ye récépissé b'an bolo depuis le 17 août 2022 don dɔ an y'a décidé n k'an bɛ soubassement de kɛ fɛn na pour ka kana tunu n denkɛ gendarme élève gendarme dɔ bɛ yen Alassane a ye ne wele ko puwa k'a bɛ baara la yɔrɔ min ko k'olu y'a ɲini ka modification kɛ dɔgɔtɔrɔso plan na ne ko n ko e bɛ se k'o ɲini en qualité de quoi n ko ne ma faamu ko non ko a kɛra ko a bɛ circuit la n ko bon n'a bɛ circuit la ne bɛ n ka baara kɛ. aw yɛrɛ den don wa. an den de don an bɛ a ka du filɛ nin ye ne denw de mɔni ɲɔgɔn fɛ i t'a dɔn k'a fɔ Jara yɛrɛ don i t'a fɔ k'a fɔ Jara don wa i b'a fɔ ko Kebe de don donc a y'a ka fɛn bɛɛ kɛ ne bolo donc an b'o la ja a b'a sɛbɛ la a ko bon ko n'a ye koko jɔ k'a b'a kari a y'o fɔ mɔdɔw ye ne ko n ko bon n k'a ma so la an b'o la ja o don dɔ ne bɔra dugu kɔnɔ dɔ ye ne wele ko
ne bɛ so wa n ko ne tɛ so huissier de don a ye papier di ne ma ko Alassane y'a laɲini ka dɔgɔtɔrɔso ka sira bɔ a kan ne y'o papier lajɛ tuma min ne y'a sɔrɔ mɔgɔ 12 carte photocopie de b'a bolo denmisɛnninw a si tɛ hali dutigi ye olu yɛrɛ dutigi u fa la cotisation bɛ yan an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon o kuma an y'a ɲɛɲini an taara mairie la mairie mɔgɔw ni u jɛmakan de don parce que Alassane ye gendarme de ye Alassane man ka kɛ association président ye a man ka militer association la parce que il porteur d'uniforme de don o kuma a bɛ tɔn dɔ la a bɛ tɔn dɔ ɲɛmɔgɔya la a ko k'ale ye jeunesse ɲɛmɔgɔ de ye ɲamakɔrɔya a y'o de fɔ donc ne taara ne ko mais n ko Alassane tɛ n ko mais aw de don parce que n'aw b'a ka baara dɔn la qualité du demandeur a tun man ka ni accepter parce que d'abord il peut pas parler au nom de tout le quartier donc an tɔ o kuma ni mɔgɔ 12 y'a ɲini k'a fɔ ko k'an ka dɔgɔtɔrɔso falen o kuma anw t'a ɲini k'a fɔ ko Ɲamakɔrɔ sigi ka kɛ lotissement na parce que an ka ca ni bɛ yen donc o de don an y'a dɔn complicité bɛ Ɲamakɔrɔ mairie la an bɔra an taara gouverneur fɛ yen gouverneur ye fɛn dɔw laɲini k'a d'a ma ko an ka to kɛ an y'o demande kɛ parce que an siranna mun ye mankan kana wuli faamaw kana fɔ k'a fɔ a kɛra ta u t'a kalama donc an seginna o la le 15 dimanche 15 an bɛ assemblée la tuma min pour que k'a fɔ an ye réunion min kɛ ni gouverneur ye a ye laɲini min kɛ pour que k'o compte rendu kɛ an ɲɛ b'a la directement machine nana bon bɛɛ wulila ko machine bɛ na an ɲɛ b'a la gendarme mobile de b'a ɲɛfɛ o bɛ escorter an nana n ko mais n ko mun de don o bɛ k'aw denkɛ yɛrɛ escorter a bɛ ka bon an denkɛ dɔ de taara u ta ka na mais u bɛna wagati min na aw denkɛ tun bɛ yan wa ayi a tununnen don parce que k'u y'a wele k'a tɛ ka téléphone ta a tɛ ka présenté voilà donc o kɛra tuma min ne anw ye mɔgɔw lasabali n ko bon a ye sabali mɔgɔ si kana violence kɛ fosi an ye heureusement mɔgɔ min bɛ gendarme mɔgɔ min bɛ mission ɲɛna o ye mɔgɔ min bɛ ko faamu a ko nin ma fɔ olu ye olu t'a kalama k'a fɔ nin fɛn in de bɛ yan ne ko n ko nin de bɛ yan ordre de mission n'a b'a bolo a b'a jira ni ordre de mission t'a bolo donc c'est illégal olu yɛrɛ y'a faamu ko bon ko tiɲɛna ko ne ka n ka mɔgɔw fɛngɛ olu bɛ sigi fɛngɛ BT de don garantigi BT de don o mɔgɔ de don donc ala y'a kɛ mɛ a waati la mankan dɔ kɛra fo dɔ joginna la o kɛra tuma min sisan donc ne sur place ne ye gouverneur wele n ko an siranna min ye a na ni machine ye mankan de bɛ yan sisan ko bon k'u b'a gérer o tɛmɛna nin cogo la donc sisan an bɛ min ɲini anw ye fantan quartier de ye n'anw banana fo n'i taara yɔrɔ wɛrɛ i ye taxi ta taxi o bɛ bɔ dɔ b'i ka furasɔngɔ la se foyi t'anw ye an y'an jigi da min kan ko b'an ka fɛn ɲɛnabɔ ja o de kɛra a tiɲɛko ye o ye Jean m'a fɔ wa Yaya Jean Konare de don o ye Yaya Jean Konare de ye même bɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ɲɛmɔgɔya la c'est comme bɛɛ donc o de don an m'an fɛɛrɛ an m'an wele a ka kɛ seere de ye an bɛ faamaw fana fo parce que faamaw u ma janfa kɛ n'a tun y'a sɔrɔ u janfara an bɛ sigi yɔrɔ min an tɛ sigi tan an taara gouverneur fɛ yen a kɛra ladiri ye mɔgɔ hali mairie kɔnɔ ladiri dɔw bɛ yen mais tiɲɛnikɛla de ka ca ni olu ye donc an kɔni nana de pour que bɛɛ ka se k'a dɔn fɛn min bɛ Ɲamakɔrɔ yan an ka dɔgɔtɔrɔso sira t'a la sira de bɛ k'a la munnu u k'a to an bolo an k'an denw ni fɛnw furakɛ an yɛrɛ min filɛ an bɛ kɛlɛ mɛ an ka kɛlɛ tɛ o an denw ni fɛn dɔ ni min ye chance sɔrɔ ni ala y'a kɛ i bɛ se ka furakɛ yan n'o tɛ anw ta kɔni banna mais an bɛ denmisɛnninw ka kɛlɛ de la voilà an ye mɔgɔw wele o de la pour que bɛɛ ka se ka bɔ a kalama problème min bɛ yan. bon sisan n bɛ fɛ k'a dɔn sira min bɛ tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso da la a bɛ fɛ ka sira de ta wa walima a bɛ dispensaire yɛrɛ de nɔfɛ. a bɛ dispensaire de tila fila ye a bɛ tila fila ye de ka kɛ n'a kɛra sira ye terrain min bɛ kɔ kɔnɔ bâtiment dɔ filɛ nin ye u ko ko hôtel de don n t'a dɔn ni hôtel de don ni tɛ mais ko de parking don donc n'o bɔra an ka dɔgɔtɔrɔso la o ye dɔgɔtɔrɔso ko bannen ye parce que mɔgɔ t'anw dɛmɛ ka fɛngɛ kɛ donc anw man jɛ n'a ye an taara mairie fɛ yen an ye demande kɛ ka taa gouverneur fɛ yen ka demande kɛ ko anw man jɛ n'a ye
voilà an b'o position de kan sisan bon u ye mission fana bila ka na o y'a yira k'a fɔ effectivement dɔgɔtɔrɔso in bɛ yan mais sira man ka bɔ a kan donc an kɔni wasalen don pour le moment. mais aw yɛrɛ den don aw m'a lasigi ka kuma fɛ aw m'a wele yan. ayi mais ale de ka kan ka s'aw ma ale de kan ka s'aw ma n'ale man s'aw ma anw tɛ s'ale ma o ale de kan ka fɛn laɲini a kan ka se anw de ma n bɛ fɛ ka nin kɛ a se ka bɛ bɛn o a tɛ bɛn n'a m'o ɲini donc an tɛ se ka s'a ma dɛ. c'est-à-dire que autorité yɛrɛ bolo n'a yɛrɛ foyi tɛ Jalibugu n'a fɔra fɛn kelen min b'an bolo Jalibugu la ko kana minɛ ka bɔsi ka bɔ an bolo la jeunesse vraiment a bɛ kɛ kojugu y'an bolo dɛ parce que yɔrɔ in y'an fa n'an baw olu ta ye bonus de ye anw de ta ye a ye donc ne kɔni bɛ appel lancer bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la an ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ pour que autorités fana ka n'an dɛmɛ parce que n'i y'a mɛn mɔgɔ k'i dɛmɛ i ka donni na a y'a sɔrɔ i yɛrɛ cɛsirilen don a tali kama dɛ o tɛ tiɲɛ ye donc n'a kɛra ten n ka faamuya b'a la n'Ala sɔnna mɔgɔ bɛ sɔrɔ mun b'an dɛmɛ mais fo jeunesse yɛrɛ ka jɔ fɔlɔ dɛ ni jeunesse ma jɔ arasija la a ma nɔgɔn dɛ an bolila yɔrɔ caman dɛ an donna fan caman mais an ma buti dɛ an ye lafiya sɔrɔ mun na monsieur le gouverneur ani tɛnɛmaga le premier maire de la commune 6 vraiment y'a cɛsiri a y'an dɛmɛ vraiment an b'a fɔ ka barika da mɔgɔ mɔgɔ cɛsiri kɛ nin ko la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jeunesse ka bɔ. an kɔni an y'a jigi da aw kan k'aw wele parce que an y'a wele mun na aw de bɛna dimi bɔ anw na ayiwa an bɛ yɔrɔ min na bi i b'a fɔ ko n denkɛ y'a fɔ cogo min an dusu kasilen don n'i ko ɲɛjibagatɔ ma k'a daji ka tasuma faga a nunji b'a faga se tɛ anw ye o anw jigi ye denw de ye an bɛ yɔrɔ min na bi ni an y'aw wele a kan ka kuma se fanga mɔgɔw bolo kan o fana bɛ diya n ye bɛɛ n'i jigi don bɛɛ n'i welebaga fana don an bɛ yɔrɔ min na bi n'a taara fɔ ko simi denni de wolola anw bolo yan k'a mɔ anw ɲɛna yan k'an ka dugukolo sɔrɔ an bolo yan o ma se ka anw dɛmɛ k'an ka dugukolo ka a fa n'a ba de ye anw ye ka anw dɛmɛ an bɛ se k'a fɔ ten sinon ni fa n'a ba t'anw ye dɛ i fa n'i ba ye maa ma i tɛ ji bɔ a ɲɛ kan nin kɛlen bɛ bi k'an ka cɛkɔrɔbaw tɔɔrɔ ka tila k'anw fana tɔɔrɔ an ka cɛkɔrɔba sija ninnu de bɛ si fiɲɛ na kɛnɛma yan ni simi denni bolo ko f'a k'an ka yɔrɔ minɛ anw na o tuma yala an ka kɛlɛ kɛ an b'an jigi da Ala kan k'an jigi da aw kan. Ala sɔnna a bɛ lase. A b'a fɔ faamaw ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na jamana nin na bi jamana mago tɛ nin na bi han kɛlɛ nin na bi mais weleweleda an b'o fɔ an ye a k'a da o tulo kan n'o m'u jɔ u jɔyɔrɔ la an ka dɔgɔtɔrɔso ko la an bɛ yɔrɔ min na bi an n'an denw a n'an cɛw an ye nɛgɛ minɛ n'an ye dɛ yali ko ka bɔ a la an ka kangalimada kɛ faamaw ka lamɛn n'o ye Alasani ye ani Zan Konare k'a ka sabali se b'a ye bi nka a tɛ sini dɔn dɛ sigi bɛ yen han sigi bɛ yen n'a se b'ale bi ale bɛ so ɲuman kɔnɔ an kɔni bɛ so kolon kɔnɔ ni a taara fɔ dɔgɔtɔrɔso ale kɛlen bɛ ka yɔrɔ caman minɛ bi a b'a wariw k'a kun a ko n'a ma sabali a ka dugukolo nin filɛ a laban ye dugukolo nin jukɔrɔla ye han se b'a ye bi nka a ka sini filɛ dɛ maa n'i sara i bɛ ɲininka i sigiɲɔgɔn na fo 40 i kan'i ma ɲɔgɔn tɔɲɔ an ni Zan Konare cɛ a k'a lajɛ e ka bɔ i ka yɔrɔ la ka na tɔɲɔ kɛ mɔgɔ ka yɔrɔ la se b'ale ye bi mais ale bɛ se k'an dɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔso labɛn k'a d'a ma dɛ mais i kana labɛn k'a d'a ma mais i kana fɔ k'i b'an ka yɔrɔ feere a b'a feere mun na a b'a ka yɔrɔ feere k'a da kun jumɛn kan wa k'o tɛ kɛ bi o tɛ kɛ sini an ni b'a kan bi an ni bɛ nin dɔgɔtɔrɔso ko nin na hali n'anw sara an denw b'a kɛlɛ kɛ an bɛ gouverneur an b'a fo ni ɲɔgɔn mana kɛ jamana kɔnɔ walahi o de ye jamanaden ye an donna kan ne ni cɛkɔrɔbaw a y'an kunbɛn ni nisɔn duman ye ka dususuma kuma fɔ an ye k'i cɛsiri ka an dɛmɛ ale de ye hɔrɔn ye sinon n'ale tun tɛ hɔrɔn ye ale tun b'an gɛn nka dunkojugu bɛ yen walahi maaɲumanlankolon de bɛ maaɲumanw tɔgɔ tiɲɛ
k'an b'a fo an ka danaya b'a kan hali bi an jigi b'a kan hali bi an bɛ don a kan fana hali bi i tulo b'a la k'Ala sani ka sabali i ye gendarme de i tɛ maire ye dɛ ni maire ko b'a kɔnɔ k'a ka tenue da a ka tenue da a k'a fɔ Asimi ɲɛna k'a ka jamana a ka tentigi gendarme kɛ k'a bɛ k'an tɔɔrɔ bi sigida la han ne den o tun bɛ na ne den faga yan o tuma Asimi bɛ min o tuma Asimi ka tenitigi a tɛ k'u ɲini wa a k'a ka tenitigi kelen bɛ yan dɛ a tɛ ka taa nɔri la a ka marifa ta k'a ka marifa d'a ma a k'a ta ka taa nɔri la nɔri ɲagaminen don mɛ a bɛna an fantanw tɔɲɔ mun na ka da kun jumɛn kan ko Asimi a ka jamana an bɛ yɔrɔ min na bi Asimi Goyita an bolo falen bi la i ka jamana a mago tɛ nin na bi dɛ a mago tɛ nin na bi dɛ k'an bɛ welewele da k'a ye anw minnu fana filɛ an y'an jigi da u kan k'an jigi da Ala kan a y'an dɛmɛ Ala kama ni sɛbɛn maa min ye o ka an dɛmɛ Ala kama kira kama mɔgɔ kan ka k'an dɛmɛ o kɛra zo ye o tuma an b'a kɛ cogo jumɛn na o tuma na fɛ a k'an dɛmɛ Ala yɛrɛ daba k'an mago bɛ dɛmɛ na i yɛrɛ ɲɛ t'a la nin n'an denw man kɛnɛ n'u kirikara an bɛ mototigiw de ɲini u ka se ka se n'u ye dɔgɔtɔrɔso la joona n'o ma sɔrɔ an b'u dan kɔ la an bɛ boli de da n'u ye i ɲɛ bɛ nin yɔrɔ la k'a lamini ta dɔgɔtɔrɔso tɛ nin yɔrɔ si la dɔgɔtɔrɔso tɛ nin yɔrɔ si la an mago bɛ dɔgɔtɔrɔso de la an mago tɛ bari la bari jumɛn an mago bɛ an musokɔrɔba jumɛn ka taa an denw cɛ ka d'a ma an bɛ mun fɔ bari ye an mago tɛ bari kɔnɔna na o a ye mun kɛ fɔlɔ a y'a Ala minɛ ka na k'a bɛna anw sigiɲɔgɔn bila ɲɔgɔn na ko sira bɔ e bɛ sira bɔ k'a di maaw ma ne ɲɛna e bɛ mɔgɔkɔrɔbaw de ɲininka mɛ ko maa si kana ɲininka k'u ka baara kɛ o tɛ sonyali ye o tɛ sonyali ye an bɛɛ ɲɛ yɛlɛlen don koyi mɛ Ala y'an mɔgɔkɔrɔbaw kɛ hakilima ye an ma bila ɲɔgɔn na a ka fɛrɛ ka zonya ma o tuma k'a ka sabali a ka sabali n'a ma sabali n'a m'an ka dugukolo to an bolo walahi n'an wulila ni sen nin a b'a fɔ ko a tɛ k'aw ɲɛna ma dɛ o tuma mun tun bɛ ne fɛ o de y'o ye ne tɔgɔ Aminata Kamusogo awɔ ne ye Aminata Kamusogo an balimaw nin ye an baw ka kuma ye ɲɛfɔli caman kɛra aw ye faamuyali k'a la halisa kuma bɛ sen na ko an ba dɔ bɛ kuma ta ka Ala deli fɛn o fɛn se yan sɔrɔ fɛn ma mɔgɔ natɔla sɔrɔ Ala kana baasi kɛ ka mɔgɔ si sɔrɔ Ala ka bɛɛ ɲuman don i ka so ni an wulilen bi a bɛ kalo bɔ maa si tɛ sunɔgɔ yan mɔgɔ si tɛ da yan cɛ fara muso ka denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba kan an ka cɛkɔrɔba sijɛw olu de bɛ kursi la su ani tile cɛkɔrɔba bɔra ka kuma min fɔ ani musokɔrɔba bɔra ka kuma min fɔ ne tɛna segin olu bɛɛ kan bilen dɛ parce que a bɛɛ ye ko kelen de mɛ ne bɛ min fɔ o ye an musojɛkulu ye musojɛkulu minnu bɛ sigida la yan nɔ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin ye anw de kungo ye cɛkɔrɔbaw b'a kɛ jeunes b'a kɛ mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya degun bɛ anw kan sigida la yan Jalobugu la yan a degun ka ca dɛ sira tɛ anw bolo yan samiya mana se kabako don dɔgɔtɔrɔso o t'an bolo yan muso mana garijigɛ k'a daminɛ i ka peseli la fo ka taa se i ka jiginni ma i bɛ maɲumako la yan fo ni mototigi ɲɛna i ma ka taa ni fo Ɲamakɔrɔ dɔgɔtɔrɔsoba la sinon kabako b'i bolo hali ni tin wulila i b'i dɛmɛ de ka taa fo Ɲamakɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la parce que an ni dɔgɔtɔrɔso ka jan an bɛ Ɲamakɔrɔ ni Kalaban de cɛ Kalaban dɔgɔtɔrɔso fana ka jan na mun b'an kɛrɛfɛ o ye kiliniki ye an bɛ tile min na bi kiliniki se bɛ bɛɛ an bɛ quartier min na fantan quartier dɔ bɛɛ b'a dɔn hali bɛɛ tɛ sɔn ka terrain san Ɲamakɔrɔ yan ko sigiyɔrɔ ɲuman tɛ yan parce que Ɲamakɔrɔ nɔgɔlen don donc an musojɛkulu de bɛ wuli su ani tile k'an seko n'an damayira yira sanuyako la mɛ min b'an kan bi o ye fɛn ba ye dɛ dɔgɔtɔrɔso n'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔso kelen min dira anw ma sigida la yan ko mɔgɔ ma sɔrɔ k'anw dɛmɛ fo an yɛrɛ ka dutigiw k'u ka maɲumako wari fara ɲɔgɔn kan ani les gens de bonne volonté minnu sɔrɔla k'an dɛmɛ ko dɔ bɛn'o minɛ anw na fɔ n'o kɛra an musow fana su kan dɛ sinon anw décidelen don dɛ an décidelen don bi an décidelen don sini jama mun filɛ nin ye yan nin t'a bɛɛ dɛ nin t'a bɛɛ depuis sɔgɔma mɔgɔw bɛ yan nɔ komi wagati n'a cogoya dɔw taara parce que depuis dugu jɛra an tun bɛ k'aw makɔnɔ donc minnu sera k'aw kɔnɔ o de ye nin ye sinon mɔgɔw tɔ bɛɛ bɛ kɔ dɛ a t'u ma cogo o cogo a bɛ anw yɛrɛ ma ten koyi donc an bɛ welewelema da kɛ faamaw ma u k'an dɛmɛ dɛ parce que se t'an ye se tigi ye Ala ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ anw bolo yan nɔ foyi ma k'a la fɔlɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɔɔnin kɛra mɛ fɛn ma kɛ fɔlɔ
kuma na cogoya don parce que a tɔ ka ca hali bi donc an bɛ dɛmɛ de ɲini an ye musojɛkulu min ye récépissé b'an bolo parce que organisation mun don an ye récépissé ɲini association b'an bolo yan a récépissé b'an bolo depuis 2014 an ye dɛmɛ ɲini an ma dɛmɛ sɔrɔ mais o t'an na découragé hali sini an m'an kan na bɔ mɔgɔw ma ka dɛmɛ ɲini faamaw fɛ u ka anw dɛmɛ u ka anw dɛmɛ dɛ parce que ni Ɲamakɔrɔ Jalobugukaw degunnen yɛrɛ de don fo ka taa se an degunnen don donc an bɛ dɔgɔtɔrɔso ko de la bi an b'o ko fɔ k'o lase faamaw ma o de tun ye ne ka kuma ye min donna bi gasi la o bɛ yafa n ma